camancɛ fanga wasaden bolo n'o ye CNT o maaw u ka baara dayɛlɛ a bɛ fɔ ma ko session d'avril u y'o kɛ kunun tɛnɛ wulada fɛ Centre international de conférence de Bamako la u bɛna baara min kɛ tile 90 nata kɔnɔna la Yusuf Z n'ale kɔni ye CNT membre ye an ka ale lamɛn. Baara dayɛlɛlen min filɛ nin ye avril kalo in na a bɛ na tile 90 ɲɔgɔnna kɛ o tile 90 in kɔnɔna na déjà sariya sun 30 ɲɔgɔn b'an bolo minnu nana dɔw wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na o sariya sun n'Ala sɔnna ma an bɛna olu voter pour permettre aux différentes lois pour que olu ka se ka formule législative sɔrɔ u ka don ba la an ka gouvernement fɛ donc sariya 30 in yɛrɛ la caman b'a la minnu bɛ an yɛrɛ ka jamana nafasɔrɔ siraw fɔ ani an ka lakanda sabatili kow ani fɛn min ye adamaden ka hakɛ ye n'a bɛ fɔ o ma ko droit de l'homme olu segili la donc olu sariyaw b'a la o sariya ninnu n'Ala sɔnna ma an bɛna olu don ba la. San kɔnɔ nin baara in kɔni bɛ dayɛlɛ ko siɲɛ 2 mun ye octobre kalo ye ani avril kalo. Octobre kalo tɛmɛnen san 2022 ka bɔ o wagati la ka na bila ni avril kalo la madame Bagayoko Hawa Makalu ni bɛɛ ko ale ma ko Dala ale y'a yira k'a fɔ ko o mu lafiya baara caman kɛra a kɔnɔna la wa nin baaraw kɔnɔna la mun kɔni ye Mali sariya sunba kura ye wasaden bolo maaw olu bɛna mun kɛ ka ɲɛsin o ma an ka Dala Makalu an ka ale lamɛn. Voyage parlementaire dɔw kɛra ka taa jamana wɛrɛw kan komi Togo b'u la Guinée b'u la fɛn Irisilan ninnu b'u la o ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ coopération voyage caman kɛra donc sariya minnu fana bɛna tɛmɛ restriction na olu fɔra o ta sariya 30 ɲɔgɔnna la ani an ka jamana constitution kura mun fana bɛ na donc président y'a yira k'a fɔ ko an b'o constitution fana gouvernement dɛmɛ o baara carili la. Ni avril kalo baara dayɛlɛ min kelen filɛ nin ye wasaden bolo maaw fɛ a kɛra gouvernement maaw ɲɛna a kɛra Mali faama caman ɲɛna ani jamana wɛrɛw lasigidenw minnu bɛ Mali la a kɛra olu caman ɲɛna Abdin Kumare n'ale kɔni bɛ CNT la ale y'a yira k'a fɔ ko b'a yira mun kɔni ye camancɛ fanga ye a bɛ ka taa sira ɲuman fɛ Abdin Kumare. A yɛrɛ y'a ye sali fara cogo min membre de conseil de transition mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yen ensuite gouvernement bɛɛ tun bɛ yen ensuite corps diplomatique bɛɛ tun bɛ yen institution bɛɛ tun bɛ yen ça veut dire que transition min b'a la ka kɛ sisan transition ye bɛɛ de ta don mɔgɔ kelen ta tɛ bɛɛ y'a faamu sisan k'a fɔ bɛɛ de kungo don o de yera bi salle kɔnɔ o ye ne yɛrɛ nimisi wasa kosɛbɛ. Mun kɔni ye dala dunnifɛnw ye olu sɔngɔ gɛlɛyali ni sunkalo kalo in na ani bamaciw olu kɛlɛli fo u dagayɔrɔw la ani mun ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o sego ma CNT ɲɛmaaba n'o ye Malik Jaw ye a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma nin baara ale Kolonbo Karituma Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.